ne balimaw an ka cɛ in dɛmɛ an ka to a kɔ i y'a faamuya bala k'a dɛmɛ foyi kana sɔrɔ wa foyi kana s'a ma bilahi n'an tora a kɔ maliyɛnw bɛ lafiya i y'a faamuya bala maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ na sabu n'an tora Asimi kɔ maliyɛn den bɛ wolo bi du bɛ d'a ma mobili bɛ d'a ma a b'a ka sara ta fo ka taa se baara ma Mali c'est un pays le plus riche du monde fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo n'an tora Asimi kɔ k'a dɛmɛ walahi tubabuw bɛ visa ɲini ka taa Afiriki o tɛ visa yɛrɛ sɔrɔ ka taa Afiriki n'an tora Asimi kɔ n'an y'a dɛmɛ n'an sera ka ko sugu bɛɛ kɛ Asimi ka to fanga la walahi hɛrɛ baden de b'a kɔnɔ hɛrɛ baden de b'a kɔfɛ wa maliyɛn den bɛ wolo bi du jɔlen bɛ d'a ma mobili bɛ d'a ma i y'a faamuya a bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ o bɛ d'a ma komi Libi tun bɛ cogo min na n'an tora Asimi kɔ maliyɛnw bɛna lafiya ka bon hakili ma ne balimaw Asimi sigilen ni bi cɛ i y'a faamuya la a ye baara min kɛ kuncili t'a ban kunnafonidi sɛbɛn y'a jira an na k'a fɔ min y'an ka sanu ye i y'a faamuya wala an ka sanu min bɔra nin waatini dama in kɔnɔ ka taa feere jamana kɔ kan dolari o miliyari 3 ni kɔ o de sɔrɔla kunnafoni ye min jira an na an ka sanu min bɔra nin tile fila la ka taa feere jamana kɔ kan min ye dolari Amerikɛnw ka wari o miliyari 3 ni kɔ an y'o de sɔrɔ nka cɛ ni nin tun kɛra depuis buwa ninnu tile la kɔngɔ tun bɛ maliyɛn minɛ tɔɔrɔ tun bɛ maliyɛn minɛ n'an ka sanu tun kɛra an ta ye an bɛ nafa sɔrɔ a la i y'a faamuya bala wari bɛ sɔrɔ a la anw bɛ dɛsɛ ka mun de kɛ an tɛ dɛsɛ ka foyi kɛ usine an b'o baden jɔ ka denmisɛnninw don kalan na ka baara di denmisɛnninw ma i y'a faamuya ka Mali kɛ i y'a faamuya bala Dubayi ye ni ɲɛmɔgɔ ɲuman tun bɛ an kun na depuis waati jan sisan an b'a sɔrɔ Mali kɛra Dubayi ye Asimi sigilen ni sisan cɛ k'an ka sanu kɛ an ta ye k'an ka jama kɛ an ta ye an ka sanu tɛ taa kalifa Faransiw ma tuguni an ka sanu tun ye Faransi de ta ye an ka coton tun ye Faransi de ta ye hali maliyɛnw tun ye Faransi de ta ye Asimi y'an fosi ka b'u bolo an bɔlen Faransi bolo ani bi cɛ an ka sanu min taara feere jamana kɔ kan dolari miliyari 3 ani kɔ dolari miliyari 3 ani kɔ o bɛ baara di maliyɛn den joli ma a bɛ kɛnɛya joli sabati a bɛ minɛn joli san ka di sɔrɔdasiw ma a ka ca dɛ dolari o miliyari 3 a tɛ ku TGV kɔnɔ n'i y'a jate CFA la c'est centaines de milliards cɛ t'a dɔn wari bɛ don sanu na e t'a dɔn ko wari bɛ don sanu na ni sanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dugukolo duguma bila e tɛ fantan ye fo n'i kɛra jugusago ye dɛ sanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka jamana kɔnɔ walahi n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kɔngɔ t'i ka jamana kɔnɔdenw minɛ baarakɛbaliya u t'o ye i y'a faamuya bala u tɛ dɛsɛ wa mɛ sanu de ye fɛn bɛɛ ye o ni sanu b'i bolo i ɲɔgɔn banna tɛ diɲɛ kɔnɔ ni sanu b'i ka dugukolo duguma i ɲɔgɔn banna tɛ yen sanu ale de bɛ kɛ ka avion dilan sanu o de bɛ kɛ ka wari dilan sanu de bɛ kɛ ka telefɔni dilan sanu de bɛ kɛ i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na sanu de bɛ kɛ k'a bɛɛ dilan i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɛ marché fɛn fɛn tɛ taa hadamadenya kɔ sanu b'a bɛɛ la sanu b'a bɛɛ la o baden bɛ anw bolo Mali dugu dɔ bɛ yen nɔ i tagamatɔ y'a faamuya b'a la i bɛ sanu dalen ye Mali dugu dɔ bɛ yen nɔ i bɛ farakulu i b'a pousser ka bɔ yen nɔ i bɛ taa sanu sɔrɔ a dugu ma nin jamana belebeleba in nin banna jamana nin jamana barikama in mais politiciens tun y'an ka jamana danbe bɔ a la Asimi nana a ye Mali segin a danbe kɔnɔ an ka sanu bi a tɛ bɔ ka taa di tubabuw ma an ka sanu bi a tɛ taa mais ko c'est que non ni ne yɛrɛ ye miiri quoi ko tɛmɛnen ninnu na quoi wallahi on dirait k'an ka taa ɲɛmɔgɔ ninnu hali min ninnu sara dɛ ka t'u suw labɔ i y'a faamuya b'a la ka n'u sigi bɛɛ ɲɛna k'u can quoi ni ne ye miiri nin ɲɛmɔgɔ ninnu ka kɛwale la u tun man ka sa sisan quoi an tun kan k'u bɛɛ don kaso la ninnu y'anw faga de quoi Asimi san kelen an ka sanu bɛ ka wari min ladon jamana kɔnɔ a ka bon hakili ma an ka sanu bɛ ka mago min ɲɛ anw ye a ka bon hakili ma ninnu de tun banna u denw na ka ban anw na k'anw kɛ yatimɛw ye
u ma miiri n'an ka kɔngɔ ye u ma miiri n'an ka tungalataga ye u ma miiri n'an ka gɛlɛya ye an ka nafolo min fana b'a bɔ an kun k'u ka sira dilan o fana bɛ suɲa o de la ni ne ye n sigi ka Asimi jate minɛ ko an bɛ kasi ku ni ne ye n sigi ka Asimi n'a ka équipe lajɛ bilayi kasi kuru o de bɛ jigin kɔnɔ kɔ tellement que ninnu b'u faso fɛ tellement que ninnu bɛ ka baara kɛ a ka bon hakili ma Asimi c'est anw ka sanu bɛ ka wari min ladon faso kun bi ni fɔlɔ mɔgɔw tun y'a kɛ kɔngɔ tun bɛ jamana kɔnɔdenw minɛ wa an tun bɛ taa tunga la wa an tun tɛ taa yɔrɔ si Mali tun bɛ kɛ comme Libi mais an b'o sira de kan ni Ala sɔnna Mali bɛ kɛ comme Libi Kadhafi tun bɛ Libi kun na cogo min na Libien tɛ balo sa Libien tɛ so sara Libien tɛ mobili sa a bɛɛ bɛ di Libien ma de n'i ye den wolo Libi fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ d'a ma Asimi b'o sira de kan sanu min b'an bolo jama min bɛ yen pétrole min bɛ yen lithium min bɛ yen bilahi cɛ in bɛna maliyɛndenw kɛ y'a faamuya b'a la sanu bere ni hara tɛ miyɛ an ka to a kɔ an ka dɛmɛ a b'a sira de kan maa tɛ yiri turu bi k'i bɛ sigi a suma la bi maa tɛ yiri turu bi k'i b'a a den dun bi an ka to cɛ in kɔ y'a faamuya b'a la danbe b'a la danbe bɛ a la nin waatini nin kɔnɔ an ka sanu min taara feere jamana kɔ kan dolari miliyari 3 dolari o miliyari 3 an ka sanu min taara feere nin waati dama in na dolari miliyari 3 ni kɔ dɔɔni de b'a miliyari 4 jɛ o bɛ bɛn sefa miliyari joli ma a bɔgɔden a caman ba nin ɲɛmɔgɔ in ka ɲi dɛ cɛ min bɛ jamana in kunna wala a ka ɲi dɛ a bɛ ka baara fana kɛ ni min peresira n'i bɛ se k'a ta ka bɔ Koloba ta ka bɔ yen ni min peresira n'i bɛ se ka jama labɔ boulevard la boulevard bɛ yen toute façon mɔgɔ si tɛna tugu aw kɔ maa si na tɛ aw la maa si tɛ aw fɛ wa i y'a faamuya b'a la maliyɛnw tulo bɛ Asimi de la o ɲɛ bɛ o de la n'a kumana maliyɛnw bɛ sɔn i y'a faamuya b'a la n'a kumana maliyɛnw bɛ tugu a kɔ maliyɛnw tulo tɛ politicien na maliyɛnw tulo tɛ mɔgɔ si la o tɛ mɔgɔ si fɛ ni Asimi tɛ hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a tile la hɛrɛ bɛ yen sanu ka ye mɔgɔw ka dugukolo duguma e ka tila ka taa saraka deli bilahi ça veut dire e kɛra bɔnfu safu ye quoi sanu ka ye mɔgɔw ka dugukolo duguma e ka tila ka kɛ faden sago ye bilahi wolokun tɛ e la quoi nin ɲɛmɔgɔ ninnu y'an faga u y'an danbe bɔ an na Asimi nana an bɛ ka segin an danbe kɔnɔ Mali sanu a kɛra an ta ye lithium o kɛra an ta ye pétrole o kɛra an ta ye Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ waati min na i bɛ faso kumasulu den dɔw de ye ko an ka sira da Asimi ɲɛ e bɛ se ka sira da Asimi ɲɛ cogo jumɛn c'est là que je comprends pas e bɛ sira da Asimi ɲɛ ka taa min ni e tɛ yɛrɛ fagasiw ye cɛ maliyɛnw tulo tɛ mɔgɔ si la u ɲɛ tɛ mɔgɔ si la u ɲɛ bɛ Asimi de la u bɛ Asimi de fɛ n'i ma da o la maliyɛnw ɲininka Mali kɔnɔ maliyɛnw ɲininka Mali kɔ kan i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min tɛ Asimi fɛ ka da mun ka kɛwale min b'a la danbe min b'a la faso kanu min b'a la a bɛ cɛsiri min na mɔgɔw b'a fɛ ka da nin de kan n'i ye ɲuman kɛ bilahi mɔgɔw bɛ k'i fɛ u bɛ tugu i kɔ u b'i bonya bilahi n'i ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw bɛ k'i fɛ diyagoya Asimi b'o sira de kan an ka sanu o kɛra an ta ye an ka sanu bɛ ka nafa ladon Mali kɔnɔ an ka sanu bilahi a bɛ ka jamana développer bi a ka bon hakili ma dolari o miliyari 3 ani kɔ an y'o de sɔrɔ an ka sanu la nin tile dama kɔnɔ n'an bɛ san 1 san 2 kɛ o la an ka tiɲɛ Mali bɛ kɛ Dubaï ye maliyɛndenw tɛ taa tunga la tuguni maliyɛnden bɛ wolo bi du bɛ d'a ma maliyɛnden bɛ wolo bi i y'a faamuya b'a la V8 bɛ d'a ma maliyɛnden bɛ wolo bi a b'a ka sara ta ni masakɛ in bilahi fo an da joli ma sinon an tɛ bɔ a kɔ fo an kunkolo ni piki sinon an b'a dɛmɛ yan bilahi an bɛ ka dalilu ye an bɛ ka misali ye an bɛ ka baara ye an bɛ ka kɛwale ye an b'o bila ka taa an kun fara kogo kun wa ka kuran mɛnɛ ko i bɛna kuran faga anw na tuguni an bɛ sɔn o ma n'i y'a faga an b'a mɛnɛ ka anw ladon arijinɛ kɔnɔ ko an ka bɔ ka taa jahanama kɔnɔ an tɛ an sɛbɛkɔrɔ tɛ an bɛ Asimi kɔ ye wa an b'a fɛ an donnen arijinɛ kɔnɔ ko an ka bɔ tuguni ko an ka taa don jahanama kɔnɔ mais va te faire foutre an tɛ nin bila de n bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ni tiɲɛ tun tɛ
wallahi an t'a lafasa yan n bɛ ka min fɔ ala ta don bilahi ni cɛ in tun tɛ baara la anw tɛ dangaden ye anw tɛ kafiri ye anw tɛ mɔgɔlankolon ye an tɛna sigi yan ko an b'a majamu ten ko an b'a majamu nkalon kan fo ka diɲɛ wuli a bɛ ka baara de kɛ avion bɛ yen wa walima avion tɛ yen mali sɔrɔdasiw bilama ani kunu bɛ cogo di bi ka fisa ni kunu ye dɔgɔtɔrɔso bilama ani kunu bɛ cogo di bi ka fisa ni kunu ye kalan bilama ani kunu bɛ cogo di bi ka fisa ni kunu ye tungalatagaw banna pewu déplacement minnu tun bɛ falajɛ ɲama sanfɛ a bɛɛ seginna faso nafolo tɛ ka buruja tuguni président tɛ avion ta su ni tile ka taa dubayi ka taa lahara k'i diya président tɛ k'o kɛ bonya bɛ tɛmɛ o kan faso kanu bɛ tɛmɛ o kan a komi aw ye wali ɲuman dɔnbaliw de ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya ala ko k'ale tɛ wali ɲuman dɔnbali fɛ k'ale tɛ fisuguwale fɛ mɔgɔ minnu bɛ kule la bi e k'u bɛɛ jateminɛ mun nafa b'u la jama tugu kɔ o ye mun dilan a dɔw kɛra sente ɲɛmɔgɔw ye i y'a faamuya b'a la o sera ka mun dilan papaga olu bɛ kule sugu bɛ jɔ asimi baara wanya ka ɲi an ka sanu kɛra an ta ye an bɛ ka nafa sɔrɔ an ka sanu na kunu nin si tun tɛ se ka kɛ kunu an ka sanu bɛɛ tun bɛ bɔ ka taa di faransi ma dɔrɔmɛ kelen o t'a di an ma an ka jamana tɛ développé foyi k'an ka sanu bɛɛ ta ka taa di faransi ma an ka sanu tun ye faransi de ta ye hali maliyɛnw tun ye faransi de ta ye an sago tun tɛ foyi la an ka jamana kɔnɔ o de tun b'a bɛɛ gérer mais bi o bɛɛ banna hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan bonya bɛ tɛmɛ o kan baara bɛ tɛmɛ o kan wallahi cɛ o cɛ ni ma fara Asimi na billahi bɛ malo n bɛ segin a kan wallahi billahi suma wallahi cɛ o cɛ ni ma fara nin masakɛ in na ala bɛ doni sigi ko doni min bɛ ɲina Asimi kɔ billahi a bɛ sira ɲuman kan sira ɲuman ye ala de a bɛ tiɲɛ ka tiɲɛ ye ala de jamana in bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ bi ka fisa ni kunu ye ne ko k'an k'o bila an faga ko de b'i kɔnɔ ni e ko k'o ka bɔ fanga la e tɛ maliyɛndenw fɛ ni e ko n'o ko e tɛ fɛ k'o ye k'o ka taa ka bɔ yen walahi e de ye faso denjugu fɔlɔ-fɔlɔ ye bilahi e de ye faso denjugu mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin cɛ in kɛlɛ walima ka juguya e tɛ maliyɛnw fɛ i b'an ka wari de fɛ e tɛ hɔrɔn ye wa danbe yɛrɛ t'e la e ne bɛ k'a tɔgɔ fɔ a bɛ n balo wa ne bɛ k'a tɔgɔ fɔ a bɛ n sara ya mɛ ko avion sanna kunu avion tun tɛ yen avion fɛn fɛn sanna kunu a bɛɛ tun b'a disi kan mɛ bi avion minnu sanna hali kunu o ye jihadisiw faga o bɛ se ka sɔsɔ wa taa Gaburuyɛli Ture la minɛn bɛ yen sɔsɔ cogo t'a la hali kunu n ye video dɔ yira minɛnw bɛ ka jigin Guinée port la minɛnw bɛ sira la ka don Mali kɔnɔ sɔsɔ cogo b'o la président tɛ ka faso miliyari détourné président tɛ ka faso nafolo suɲa o bɛ se ka sɔsɔ wa o tɛ se ka sɔsɔ an bɛ nin pousser de ka taa n'a ye ni min t'a fɛ o y'i ka droit ye mais i sɔn bɔ an ka jamana jɔli la ni min t'a fɛ o y'i ka hakɛ ye mais k'a fɔ baara tɛ ka kɛ kafiriya don an bɛ dugawu kɛ Asimi ala k'i bolo mɛn i ka baara la ala ka cɛsiri i y'a faamuya b'a la ni hɔrɔnya total ala k'o don i dusukun na sanga ni waati bɛɛ i bɛ sira min kan bila ala ka dɔ fara ɲɛtaga ani hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale kan ala ka Mali jɔli ala k'o dusu don i kɔnɔ bilahi an ye hɛrɛ sɔrɔ an ye lafiya sɔrɔ ni Mali passeport yɛrɛ i bolo hali lahara i bɛ bonya Mali passeport n'a yɛrɛ i bolo hali lahara bi i bɛ bonya Mali passeport n'a yɛrɛ i bolo lahara i bɛ don arijinɛw kɔnɔ Mali passeport n'a yɛrɛ i bolo bi i bɛ bonya lahara i bɛ don arijinɛw kɔnɔ Mali passeport ka da mun kan ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna kɔmɔgɔw bɛ ɲa ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamana bɛ ɲa ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamana bɛ bonya Mali passeport n'a b'i bolo bi i bɛ bonya hali lahara kunu an jatelen tun tɛ maliyɛn tun bɛ ko ɲuguntan fɛn tunga la ani Mali kɔnɔ se t'an ye k'an kɛ fantan ye an tɛ fantan ye ka bi an kan an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye bi o bɛɛ banna ko nɔ ko kɔngɔ bɛ yen kɔngɔ tɛ dɛ ji o ye ka taa n'aw ye Jawara filɛ sɛnɛ la Jawara waritigiba in Ibrahim Jawara a m'a fɔ aw ye yan k'aw ka sabu que aw ka bɔ Bamakɔ aw ka taa forow kɔnɔ ko wari bɛ sɔrɔ sɛnɛ la mais bɛɛ banna sɛnɛ la ko pusɛri bɛ yen dɛ baara min don a nɔgɔlen don dɛ mais kɔngɔ b'aw bo jaw kɔnɔ yen nɔ nka cɛ Mali kɔngɔ man ka Mali minɛ
ji bɛ dugukolo bɛ yen an k'an ka kɔngɔ wa an man ka kɔngɔ n'an kɔngɔra o y'an yɛrɛ nɔ ye o y'an ka baarakɛbaliya ye an t'an da don o la depuis Sogɛli na waati a y'o fɔ ça c'est vrai que n tɛ n da don o débat yɛrɛ la quoi depuis Sogɛli ninnu bɛ na don min na Sogɛli y'a fɔ video bɛ yen lakana de bɛ sabati fɔlɔ n'o banna an bɛ continuer ni ko wɛrɛ ye en tant que lakana ma sabati pas paga maliyɛn tɛ impôt sara siɲɛ fila o san kɔnɔ impôt bɛ sara siɲɛ kelen de impôt min sarala a donna ji la impôt min sarala a donna avion na impôt min sarala a donna drone na impôt min sarala a donna pick-up la a donna blindé la maliyɛn yɛrɛ bɛɛ tɛ impôt sara impôt fana a bɛ sara san kɔnɔ siɲɛ kelen de o ma labɔli yɛrɛ kɛ président ye dɔ bɔ a ka sara la ka fara an ka impôt kan walasa sɔrɔdasiw bɛ se ka don condition kɔnɔ ministre ye dɔ bɔ a ka sara la ka fara impôt kan walasa an jigi bɛ se ka sigi cogo min na aw de bɛna aw sigi anw da la ko kɔngɔ bɛ bamakɔ ka t'i sigi arajo soni na ka musari k'o siri mikoro kun na k'a kɛ bofara ye ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya kɔngɔ bɛ mali da la min tɛ nin si ye kunna an faw tun bɛ ka sa mɔgɔ ni kun ani kɔngɔ jumɛn ka gɛlɛn mɔgɔ ni ani balo jumɛn ka gɛlɛn n'i y'a mɛn ko balo i bɛ nin na de mɔgɔ bɛ se ka tile kelen kɛ ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ mɛ ni nin t'i la dun o y'i salen ye jamana in bɛ basigi de fɔlɔ jamana in bɛ bonya de fɔlɔ molobaliya n'o kun taara ka bɔ an ka waati min na an bɛ ko wɛrɛ an b'o ɲɛɲini walima aw ka dɔ fara aw ka impôt kan n'a bɛ fɛ mali da ka nɔgɔya n'aw tɛ sɛnɛ fɛ a ye dɔ fara ka impôt bɔta kan n'o kɛra a bɛɛ bɛ sɔrɔ aw tɛ impôt sara dubaw jɔlen b'aw bolo bamakɔ taxi tɛ sara can bɛ nin bɛɛ kalama sa ne Aras Bala yɛrɛ ye n ka du jɔ a mɛnna depuis 2015 a jɔlen bannen bɛ depuis ala kan da ma taxi sara taxi d'habitat or que faransi bɛ taxi d'habitat sara ne ka du jɔlen banna bamakɔ depuis 2015 ani bi cɛ ma taxi d'habitat sara jamana bɛ développer cogo jumɛn jamana bɛ jɔ cogo jumɛn or que yan bɛ taxi d'habitat sara taxe foncier b'o sara mais mali la ma deli ka sara wa ne ɲɔgɔn baden de bɛ yen jamana bɛ développer cogo jumɛn a y'an to yen an ka lafiya voilà n'i tɛ fanga fɔ i ka dura ye mais kana n senkɔrɔla ɲagasa ko baara tɛ yen nin bɛ yen o y'i kungo i bolo ye e kumakan tɛ ci ka ci i kumakan tɛ se ka Asimi bɔ fanga la i kumakan tɛ se ka Sogɛli mangoya i kumakan tɛ se ka paga dilan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ k'i tun ala ka nɔgɔya bilahi ni nin fanga tun bɛ nkalon kan aw dabara in tun b'a bɔ yen aw dabaraw ye fanga tɛmɛlen bɔ yen o ni nin fanga in tun bɛ nkalon kan bilahi aw dabara in tun bɛ nin fanga in bɔ a place la mais a bɛ tiɲɛ de kan maliyɛndenw b'a fɛ maliyɛnw tɛ mɔgɔ kɔ dɛ o bɛ ala de kɔ o bɛ tiɲɛ de kɔ o b'u faso de kɔ ni Asimi ma ye u b'a fɔ piyan n'a ka ɲi fana u bɛ tugu a kɔ la question est là kuma fa filɛ a ba filɛ n'a ma ɲi a tɛ mɔgɔ si balo yan mais an ye misali caman de ye ani kunu ta cɛ kunu an bonyanen tun tɛ mais bi an bonyanen don kunu faransi président tun bɛ bɔ faransi a tɛ jigin bamakɔ a t'an ka président wele foyi a bɛ taa jigin Gawo de on dirait k'a b'a ba ka ganforo la on dirait que mɔgɔ ka jamana tɛ mais bi o bɛ se ka kɛ wa Asimi tɛ Macron ka téléphone ta kuma ma se Macron ka taa Mali la baaraba bɛ tɛmɛ o kan baara ɲuman bɛ tɛmɛ o kan hali ni ninnu ka bilan danna nin de ma o ye faso segin a danbe kɔnɔ la question est là hali bi anw kɔni bɛ continuer k'a dɛmɛ wa an bɛ ko o ko la ala bɛ barika don o la parce que anw tɛ nkalon fɛ anw nɔgɔlen tɛ anw tɛ jugu sago ye anw tɛ wari ɲini n'a ye an bɛ ko o ko la bilayi hali n'an kelen don a depuis an ye sira min ta o sira de tɛ ka kɛ tiɲɛ ye yan depuis jugu sago min filɛ kaso la a nana ko buwa man ɲi buwa k'a bila an ka impôt bɛ ka suɲa o kuma tun ye tiɲɛ de ye impôt tun bɛ ka suɲa avion coulé au sol o kɛra buwa de tile la an farila nin jugu sago kan k'a dɛmɛ a ka a ku tile fali sanfɛ an ka taa a ye tiɲɛ bila an b'o sira kelen de ka taa hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ wa han kɛlɛ tɛ ka k'an ta ye wa an tɛ ka gaɲa bɛɛ la wa an bɛ ko o ko la an ka cɛ barika b'o ko de la mais tiɲɛ ye ala de ye e bɛ se ka ala kɛlɛ cogo jumɛn i tɛ se ka ala kɛlɛ voilà ka o fɔ aw ye nin bonne nouvelle de bɛ yen an ka sanu fitinin i y'a faamuya b'a la bolo fa kelen bolo ɲɛ kelen
an taara de fɛɛrɛ kɔ kan bolo ɲɛ kelen ka nin fa dɔrɔn ka taa n'a ye kɔ kan a bɛnna dolari miliyari 3 ni kɔ de ma dɔn de b'a miliyari 4 jɛ i y'a faamuya la k'i hali bɔrɛ fa tɛ dɛ bolo fa ɲɛ kelen i bolo k'a fa ɲɛ kelen ka taa n'a ye kɔ kan a bɛnna dolari miliyari 3 ni kɔ de ma n'an ye bɔrɛ kelen feere o la kɔngɔ bɛ maliyɛn minɛ n'an ye kɔntinɛri kelen feere o la maliyɛn bɛ taa tunga la sanu nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bilahi sanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka jamana kɔnɔ i tɛ fantan ye ɲɛmɔgɔ lankolon de bɛ i kɛ fantan ye ɲɛmɔgɔ lankolon o de bɛ jamanaba kɛ jamana fitinin ye n'i ye maani bila i y'a faamuya b'a la ko b'a la a bɛ kɛ kodennin ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna olu de y'anw halaki mɛ bi alihamudulila rabil alamin depuis Asimi nana ani Makɔrɔ ma kuma telefɔni na a sira yɔrɔ min na tile k'a koden pɛrɛn Asimi tun bɛ kɔrɔn fɛ a b'a dɔn ko ninnu de y'an fagabaga ye ninnu de y'anw janfa ninnu de y'anw kɛ fantanw ye ninnu de y'anw kɔ jeni k'a ɲɛ jeni a yɛlɛnna kuluba don min na Faransi président ko k'a b'a wele ko va te faire foutre va te faire foutre ani bi caman ka telefɔni ta nin de ye cɛya ye jigitugu masa foyi min ko diya an ye n'i ka hɔrɔnya n'i ka danbe n'i ka kɛwale tɛ Asimi Goyita an b'i fɛ fo lahara n'i ye ala bila ala b'i bila n'i ye tiɲɛ bila tiɲɛ b'i bila n'i ye jamana janfa i tɛ anw y'i kɔfɛ i tɛ anw y'i ɲɛfɛ anw tɛ wari ko la an tɛ sanu ko la depuis an ye nin kɛlɛ in daminɛ i nana sɔrɔ anw bɛ kɛlɛ in na ye wa an bɛɛ bɛ sira kelen kan bi an ma deli ka telefɔni ta ka mɔgɔ si wele Mali kɔnɔ ko wari di an ma a tɛ yen n'an ye mɔgɔ min wele n'i ma bɔ k'a fɔ an t'a yafa wari ko tɛ dɛ faso o kanu de bɛ an na faso o de b'a nin kan i y'a faamuya b'a la ewa ala t'an ka foyi kɛ fu ye an bɛ baara fɛn fɛn na ala bɛ barika don a bɛɛ la depuis an bɛ nin kɛlɛ na o cɛ tɛ yen n'an delila k'a fɔ ko wari di an ma a tɛ yen depuis an ye nin kɛlɛ in daminɛ Asimi nalen ni bi caman wele n t'a ka telefɔni nimoro dɔn hɔrɔnya bɛ tɛmɛ o kan an bɛ ko o ko la an ka cɛ a ye tulon kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle MINUSMA ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ kunun a ko Afiriki kɔnɔ k'an bɛ ka ji minnu min ko o ji de bɛ bana bila an na k'an bɛ ka ji minnu min k'o ji ninnu de man ɲi non MINUSMA barika banna dɛ bilahi cɛ aw tɛ taa i kɛra nin bɔ bolo la yan'aw ka na dɛ ko Afiriki an bɛ ka ji min a donna ta bɔra ta an y'a fɔ aw ye ko an ka sira tɛ aw la an tɛ aw fɛ bi an t'aw fɛ sini c'est à dire que an fagabaga ye aw de ye an tɔɲɔbaga ye aw de ye aw de y'anw ka jamanaw ci ni ne ye MINUSMA ye Afiriki de nin bɛ an kan k'u dɛmɛ de cɛ an mago t'aw ka dɛmɛ la dɛmɛ min bɛ mɔgɔ danbe bɔ a la an mago t'o la dɛmɛ min b'i ka jamana ci an ka taa fɛ bi MINUSMA bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hali mɛlɛkɛ tɛ jigin ye MINUSMA bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hali mɛlɛkɛ tɛ jigin ye parce que kafiriw don ala juguw don MINUSMA bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hali ala ka mɛlɛkɛ tɛ jigin ye olu balo bɛ kɛlɛ de la olu balo bɛ ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na olu ka balo b'o de la ka jamana ci olu ka hɛrɛ b'o de la kɛlɛ tɛ jamana fɛn fɛn na MINUSMA tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i y'o MINUSMA kɛlɛ ye k'olu bɛ mɔgɔw ka hakɛ segin k'olu bɛ taa kuma hadamadenya taabolo ɲuman kan mɛ ko dabali ban ko don mɔgɔ fagalaw i y'a faamuya b'a la subagaw k'olu bɛ taa kuma hadamadenya taabolo kan hadamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'olu bɛ taa ɲɔgɔn ye o kan mais c'était une honte la décevant ala tɛ ji to nɔnɔ la fo que ala k'aw kɔ bɔ fiɲɛ la k'aw malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan i ɲɛ t'aw la kɛra komi samiya bo parce que aw bɛ nkalon de kɛ aw bɛ mɔgɔw tɔɲɔ MINUSMA ka t'i sigi ko olu bɛ diɲɛ bɛ ba sigi cogo min na diɲɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na afirikɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na ala tɛ perese o sinon nin kuma bɔtɔla Antoni Guterres da ala b'a ka mɛlɛkɛw bila i y'a faamuya b'a la o bɛ piki jigin i y'a faamuya b'a la kunkolo camancɛ la fo a zɛmɛ k'a firi don mɔgɔ lankolon don o bɛ nkalon tigɛ o tɛ mɔgɔw ka basigi fɛ o tɛ mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ tɔɔrɔ min bɛ anw kan olu don o bɔra yen fana ko Mali élection ko k'olu bɛna cɛsiri sugu bɛɛ kɛ walasa élection bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min na ni MINUSMA in fɛn bɛ yɛlɛ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Tchadi président sigira Mali ta ɲɛ a da bɛ don o la parce que o ye jɔnden ye Tchadi président a y'a fa faga ka na sigi pouvoir la Tchadi président i y'a faamuya b'a la a y'a fa fagalen kɔfɛ mɔgɔ min tun kan ka kɛ président ye aw banna o ka sigi pouvoir la assemblée président ni président sara assemblée président de b'a remplacer a ye constitution violé ka Pétini sigi parce que Pétini ye jɔn de o b'a ka affaire kɛ aw da bɛ ka don o ka élection ko la
Mali, ça appartient des Maliens. Élection te ke Mali kono be a te ke Mali kono sini. Ni min falen ba ba shinje la Mali be. Poutine ka satande min bambulu bilan ba fili kono yi. Ya fam ante élection ke be anta ke sin parce que ou kafiru de. Tinya te bo auda kono droit de l'homme ko galondu. Tchadi président ou dabe mo ko élection ko kuma lawo. Ou date magalade. Parce que be ka tchadi on fera kana yanjo. En tant que make djugu sawe. Ya fam yo la ni kira halala denye ki faso kuma boti fede. Olu bɛ fɛn fɛn fɛ Afiriki ka to jɔnya la faama ka to faamaya la fantan ka to fantanya la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ na Afiriki pouvoir la i ka kɛ jɔn ye i ka kɛ saga ye k'i fa faga k'i ba faga k'i ka nafolo ta ka d'u ma o de tɛ marché Mali kɔnɔ tuguni e wa cɛ tɛ se ka élection kɛ Mali kɔnɔ muso tɛ se ka kɛ n'a bɔra maliyɛndenw sago la waati min na o b'a kɛ ni k'i bɛ taa kɛ diyagoya i b'an bɛɛ de faga tɛ kɛ mais c'est une honte olu ye o ye o da bɛ anw de ka élection ko kuma la. Do wɛrɛ tɛ dɛ ka jugu sago dɔ ɲini k'o bila Mali kunna o ka Mali ta tuguni ka d'u ma f'an da joli ma u da t'anw ka élection ko la dɔ wɛrɛ la dɛ Assimi tɛ k'u ka affaire kɛ Assimi t'u fɛ u sigi b'u malo kɛnɛ kan bi a olu bolo hali bi maliyɛndenw bɛ sunɔgɔ la ni élection kɛra bubu bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka taa Mali mara walima i y'a faamuya bala n t'a sugu dɔn ko hakili kɔni bɛ fɛn dɔ la quoi o bɛ se ka mɔgɔ min manipuler mais o waati tɛmɛna pewu o waati sara o tɛ kɛ anw ɲɛna tuguni f'an da joli ma bilahi anw pɛrɛlen don i y'a faamuya bala ka taa lahara i y'a faamuya bala walima Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ bilahi Mali bɛ jɔ walima anw su on est déterminé n'i y'a ye anw b'an sigi yan k'an da sago fɔ aw ma n ko an déterminé don kaso tɛ i ka pa paga tɛ on est déterminé saya don balo tɛ yen an b'an jamana an ka jamana an b'a dɛmɛ tiɲɛ kan an faso an b'a dɛmɛ tiɲɛ kan c'est que ça. U ye u da bɛ anw de ka élection ko la coup d'état joli kɛra ye Guinée ta u da tɛ maga a la Tchad ta u da tɛ maga a la parce que Mali de ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ bilahi Mali de ɲɔgɔn ni Mali donna ko min na diɲɛ bɛɛ bɛ don o ko la Mali bɛ komi i y'a faamuya bala diɲɛ ninkun Mali bɛ komi Afiriki ninkun ni Mali ye fɛn fɛn daminɛ diɲɛ bɛɛ bɛ tugu a kɔ a n'u sera ka Mali k'u sago ye Afiriki bɛɛ bɛ sunɔgɔ tuguni Mali tɛna k'aw sago ye. Billahi f'an da joli ma f'an kunkolo ni piki maliyɛnden bɛɛ déterminé don bɛɛ y'a dɔn k'aw ye nkalontigɛlaw ye bɛɛ y'a dɔn k'aw de y'an fa n'an baw faga bɛɛ y'a dɔn k'aw de y'an ka jamana ci n'i ye jugu dɔ i kan ka mun de kɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la k'a ye k'a to yen pewu nin de b'a ni tubabuw cɛ bi u ka politiki blague tué don u ka politiki c'est à dire u bɛ non u ka politiki se k'a fɔ ka ban quoi an kununen ka sira minɛ ka lanpa minɛ k'an k'o lanpa faga n ka cɛ baara b'i bolo dɛ élection a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini n'a diyara maliyɛndenw ye don min na u b'a kɛ n'a ma diya u ye fana cɛ bɛ to fanga la an jigi bɛ ka fa bi an bɛ ka lafiya bi an faso bɛ ka segin a danbe kɔnɔ molobaliya tɛ ka kɛ an na faransi président o tɛ décision ta Mali kɔnɔ tuguni kunu Mali tun b'olu de bolo n'o ko min o de bɛ kɛ président tun tɛ an kun an ka président tun ye faransi président de bi o tɛ yen o de juguya bɛ yen ko élection ka kɛ ni ninnu bɛ hadamadenw bonya ni ninnu ka kuma ye tiɲɛ de ko droit de l'homme a ye maliyɛnw ɲininka dɔrɔn ni maliyɛn fanba bɛ nin fanga ye ko aw kan ka kuma tuguni yan mais tiɲɛ de tɛ diɲɛ kɔnɔ ka c'est à dire que nin tɛ k'u kan fɛrɛ de kɛ bilahi ni tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ni droit de l'homme ko ye tiɲɛ de a ye majorité ɲininka dɔrɔn président min bɛ aw b'a fɛ wa walima aw t'a fɛ n'u k'u b'a fɛ aw kan k'aw dabɔ Mali élection ko la o ye élection yɛrɛ kɛlen ka ban pewu ni jamana kɔnɔden fanba bɛ nin fanga fɛ o ye élection bannen pewu mais droit de l'homme ko n y'a fɔ aw ye ko tiɲɛ tɛ droit de l'homme ye fɛn min ye bi i y'a faamuya b'a la o ye marifa de ye o ye satanden de ye o ye bɔmu jugubaw de ye n ɲɛ t'a la Poutine bɛ tile k'u ku fara o bɛ se ka sariya boli ale kan n'i ko i bɛ sariya boli ale kan a b'i ku tigɛ droit de l'homme i y'a faamuya b'a la setigiya don ni se t'i ye i ni kɔnɔ k'u bɛɛ de ye kelen ye o de la jigitugu masa bɛ ka fan bɛɛ kɛ maramafɛn ye hali bi maramafɛnw bɛ sira la ka taa Mali kɔnɔ bilahi a san Mali wari bɛɛ don bɔmu la Mali wari bɛɛ don satan na Mali wari bɛɛ don kɛlɛkɛminɛn na an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini nin gɛlɛya an b'a ku nin kɔngɔ an b'a ku nin sɛgɛn an b'a ku nin ɲani an b'a ku bilahi baara bɛ ka kɛ a bɛ ka ye fana mais ni mun y'an da la
Minissima, merde, ouais. Ou y a élection kake. Élection beke malé ou de kama wa wulma beka ou de kama. Élection beke malidon de kama wa wulma beke minissima de kama. La question est là. Dis-moi. Avec un mot mounou kama ou de benin fanga y fait. Etienne. Mais ala be koyira aula. Billahi ama segini mi. Ay continue à faire. Hake. Abesar kulula. Hake besar negela. Hake besar satande la. Hake be se fen bela dia kono. Ay mo tonyo sa. Élection kake mais ministre tero ka nyogonye la kunu. A ko lu bena ko sugu beka wala sa mali élection be kake. Mali élection be se ka ke chugo mina. Faut nyanyini te faut to ku dado élection ko la. Fanga min bebe a tout fait. En tant que ni to lu fait. Billahi o ti bonya. Aw be mo de nyini sa mo mi be se kana. Ka ke bubu ɲɔgɔn ye ka kɛ buwa ɲɔgɔn ye ka kɛ jugusago ninnu ɲɔgɔn ye a ka mali ta ka d'u ma bilahi mali ka di aw ma tuguni bilahi fo f'an su aw k'aw sago kɛ mali la tuguni f'an bɛɛ su ka don aridinɛ kɔnɔ k'an bɛ tila ka bɔ an da joli ma ka hɛrɛ sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ k'a dɔn ko aw de y'anw jugu ye an ka tila tuguni k'an tɛgɛ di aw ma f'an da joli ma a tɛ kɛ bɛn a tɛ kɛ sini la honte ko élection ka kɛ élection tɛ kɛ dɛ an bɛ taa denkundi de kɛ an tɛ élection kɛ dɛ an bɛ taa kɔɲɔ de kɛ an bɛ taa sugujɔ de la n'a bɛ kɛ maliyɛnw de kama walima n'a bɛ kɛ aw de kama n'a hɛrɛ bɛ se maliyɛnw de ma walima n'a bɛ se aw de ma a bɛna fɔ an ye tɔ kɛra molobaliya ye fantanden ka taa kɛ minisima ɲɛmɔgɔ ye Antonio Guterres y'a faamuya b'a la han Portugal ne min ko a ka bon hakili ma quoi mais ala bɛ sanfɛ se bɛ ala min a bɛ sanfɛ se bɛ ala min yɛrɛ a bɛ sanfɛ bilahi ala bɛ doni sigi aw kun an ka taa dɔrɔn bilahi don bɛ na a sake mɔgɔ t'aw kɛlɛ foyi dugukolo de bɛ dayɛlɛ aw bɛ jigin a kɔnɔ yen nɔ foyi tɛ se k'aw bɔ a don bɛ na ninnu ye tɔɲɔ da mɔgɔw kan ninnu ye fagali da mɔgɔw kan ninnu ye bingali kɛ mɔgɔw kan a ka bon hakili ma mɛ n'i ye hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini don dɔ bɛ na Amérique o Faransi dugukolo de bɛ dayɛlɛ o bɛɛ bɛ jigin ye n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ u ka jamana kɔnɔ i fana bɛ jigin u nɔfɛ ye ala kana k'a ɲɛna mɛ a don bɛ na dɛ bɛɛ ka nin sɛbɛn ka bila ye ninnu ye tɔɲɔ min da mɔgɔ kan bila a hakɛ bɛ b'u la diɲɛ kɔnɔ yan u y'anw kɛ jɔn ye k'an kɛ fɛn bɛɛ k'an kɛ desanimɛ k'an kɛ gɔn ye k'an kɛ fɛn bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ ala min tɛ perese a don bɛ na anw de bɛ kɛ setigi ye olu bɛ kɛ sentan ye anw de bɛ kɛ faama ye olu bɛ kɛ fantan ye aw de bɛ ka na o de bɛ ka na i ɲɛ t'a la hali kunu Gabon minisiri RFI ni France 24 taara ɲininka a ye tori tɛgɛ f'u ye a ye ala ta f'u ye Gabon minisiri i jɔ n ka kumakan k'a la mais Afrique bɛɛ bɛ ka muruti sisan a bɛɛ Afrique ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ka muruti parce que Asimi jɔra u ɲɛ a ma sa Asimi Mali minɛ o la hali kunkolodimi m'a minɛ Afrique bɛɛ bɛ k'i jɔ dɛ o don Congo RDC o président n'a tɛ ɲini ka Macron souffler kunu ɲɛmɔgɔ si tun tɛ se k'o kɛ Afiriki mais u y'a ye Asimi masakɛ ɲuman jigitugu masa a nana k'i jɔ ka tiɲɛ fɔ kafetigi ka buru jala ɲimi Afiriki masakɛ bɛɛ bɛ ka Asimi ladegi bi a bɛɛ bɛ ka muruti bi a bɛɛ kɛra ko fali k'u tigɛlen ni Faransɛw ko kelen u b'a fɔ fila Congo président n'a tun tɛ ɲini ka Macron bugɔ u ka RFI n'u ka 24 taara ko Irisi bɛ ka min kɛ Ukraine na ko violence in k'olu ye o ko ye cogo di Gabon ministre ko depuis ala k'olu la ma kɛ violence fɛ o bɛ tila ka Gabon ministre ɲininka ko est ce que ko n'u bɛ fɛ ka sanction da Irisi kan ko Faransi bɛna voter contre Irisi wa walima a bɛna mun kɛ cɛ ko k'u ka molobaliya dabila Afrique ye jamana de ye Gabon ye jamana de ye ka to kana aw ɲininka aw bɛ sɔn nin ma walima aw tɛ sɔn nin ma k'u ka molobaliya kun ta ka bɔ olu kan olu ye jamana de olu ye responsabilité de ka to kana i y'a faamuya b'a la olu ɲɔgɔn mɔgɔbaw Afrique ɲɛmɔgɔ ka to kana u ɲininka u ka sɔrɔ la a bɛ nin fɛ walima a tɛ nin fɛ ko u tɛ denmisɛnnin k'u ka nin ko sugu ninnu dabila ko nin ko sugu ninnu dabila Afrique masakɛ bɛɛ bɛ ka muruti bi a ye Gabon ministre lamɛn a bɛna tori tigɛ ala ta a bɛna o de f'u ye a lamɛn. Février dernier, lors du dernier vote aux Nations Unies sur la guerre en Ukraine, le Gabon s'est abstenu de condamner l'agression de ce pays par la Russie. Est-ce à dire qu'à vos yeux, la violation de l'intégrité territoriale de l'Ukraine partenariat stratégique avec la Russie? D'abord, il est juste de rappeler que le Gabon a clairement condamné la violation du droit international.
il faut d'abord le rappeler. Et que par la suite, le Gabon a estimé qu'il a, aux Nations Unies, un rôle à jouer. Il a aussi des intérêts stratégiques à préserver. On ne va pas commencer à demander à chaque État de justifier son vote aux Nations Unies. Personne ne le fait pour les pays occidentaux. Donc, permettez que les Africains fassent des choix en fonction de leurs propres ambitions. Donc ce partenariat stratégique avec Moscou, c'est important. C'est parce que je dis que le Gabon fait des choix aux Nations Unies en fonction de ses intérêts. C'est une guerre qui est très loin du Gabon, qui est très loin des pays africains. Et nous sommes toujours étonnés qu'on nous demande de nous justifier sur les choix que nous faisons. Personne ne demande cela à d'autres pays, notamment aux Occidentaux. On parle beaucoup du groupe paramilitaire russe Wagner. On sait qu'il est présent dans plusieurs pays africains. Il est présent en Centrafrique, pas très loin de chez vous. Est-ce que ce groupe vous a proposé ses services au Gabon? Pour résoudre quel problème? Il y a toujours des problèmes éventuellement sécuritaires ou autres. Voilà, on sait qu'ils sont très actifs, c'est pour ça. Le Gabon est un pays en paix qui bénéficie d'une belle coopération avec plusieurs pays de par le monde, la France, les États-Unis, la Chine et d'autres, avec lesquels on a des coopérations militaires, mais aussi les pays voisins. Nous ne sommes pas encore à un stade où on ferait appel à un groupe paramilitaire soit-il, parce qu'on n'a pas ce problème à résoudre chez nous. Mba la jɔ pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ nin ye Gabon ministre de Gabonnew kan ka nin de bila lagalagatɔ in nɔ na Zako Ivoiriyɛnw beto b'a fɔ sen kelen ni ko Zako lagalagatɔ min bɛ ni mura bɛ k'a bɔ n'a tɛ se k'a ka kulusi siri Gabonnew kan k'o de bɔ pouvoir la ka nin cɛ in bila ye bilayi Ala ta a y'a fɔ nafigiden ninnu ye ko pour que aw bɛ Afirikaw nɔfɛ sɔgɔbɛ aw bɛ nin fɛ a tɛ nin fɛ ko est ce que a b'aw ɲɛsira la wa aw kan ka nin kɛ aw man ka nin kɛ cause que Ala cɛ ka kɛ cɛ ye quoi ayiwa Afiriki ɲɛmɔgɔ a bɛɛ jɔlen de bɛ a ka bɔ hakili ma bilahi molobaliya tɛ k'o la tuguni a bɛɛ jɔlen don a bɛɛ bɛ ka Ala ta fɔ mais c'est comme ça bana jugu fura ye fura jugu ye nin petini min sigilen filɛ a bɛ ka cɛ ɲininka ani cɛ jɔlen ɲɔgɔn kan face en face a bɛ se cɛ la a tɛ se a la de wa nafigi ninnu d'an ka jamana ci i ɲɛ bɛ min fɔlɔ kuma na journaliste fɔlɔ min kuma na o ye cɛbilen terikɛ de ye RFI journaliste cɛbilen terikɛ don n delila k'a ye cɛbilen nɔfɛ hôtel kɔnɔ ye bon an tun b'u bolo nin cogo de la o de banna pewu Ala ka barika don tiɲɛ la n bɛ bɔ vidéo kɔnɔ yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ an jɔlen bɛ yan sunkalo ko t'a la foyi an b'an faso dɛmɛ fo an joli laban anw ye marakaden halalaw de ye anw tɛ fɔnɔ ka tila k'a nɛmu nin kɛlɛ in fo don min na ni Ala y'an ni minɛ an tɛ saliya an tɛ sɛgɛn wa an t'a dabila ni Ala na kira sɔnna ni bana ma an minɛ ni tɔɔrɔ ma sɔrɔ ni foyi ma an sɔrɔ an faso bilahi an tɛ saliya an tɛ ɲinɛ wa an tɛ décourager an b'an faso dɛmɛ wallahi bilahi hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wa salamu Seydi Sissoko k'i fo jan ka bɛɛ ka foli bɛ yan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo Buba Tarawele ka bɛɛ lajɛlen fo big up à vous tous bon courage à vous tous partagez maximum bɛɛ ka partager maximum